Donald Trump bɛ ka campagne kɛ sɔrɔko ani Kamala Harris de kan. Here's what we know about Comrade Kamala Harris. Min b'an bolo ka fɔ an jɛɲɔgɔn Kamala Harris ma, o de ye a tɛ jɔrɔ Ameriki jamanadenw na, jango minnu bɛ baara gɛlɛnw kɛ ani se tɛ minnu ye, a mako t'u la. Nka Kamala Harris ka campagne in kɔnɔ, a y'a jira ko Donald Trump de bɛna tɔɔrɔ lase baarakɛlaw ma, bawo ko se tɛ baarada minnu ye, a bɛ ka dɔ bɔ olu de ka lɛnpow la. Se tɛ minnu ye, ne ka dɛmɛ fɔlɔ bɛna ɲɛsin olu de ma n ka mara kɔnɔ. Sɔrɔko de ye jamanadenw bɛɛ ka haminako ye nin kalata in na. Kamala Harris ka kan k'o de ɲɛnabɔ. Hank Sheinkopf ka kuma fɔ la, politiki dɔnbaga dɔ de don. A tun kan ka ɲɛfɔ min kosɔn fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn jamanadenw ma, jango taji ani buru sɔngɔw. Munna minnu bɛ nin fɛnw dilan, u feerelitaw ka dɔgɔ an ka dolari wari ma? Donald Trump ka ɲɛma dankan J.D. Vance ko ka wote Kamala Harris ye, o kɔrɔ de ye ka baarako gɛlɛya lase Ameriki jamanadenw ma. An kan ka miiri, bawo an ka jamana dɛsɛlen don. Mɔgɔw dɔ kɛra nafolotigiw ye sini jamana kosɔn. Sisan o mɔgɔw bɛ Kamala Harris de fɛ walasa ka se sɔrɔ u kan. O feere jɔnjɔn ye de ka bɔ ka taa kala ta novembre kalo nata la. Kamala Harris ka ɲɛma dankan Tim Walz ko ŋaniya ɲuman bɛ démocratew de bolo ka ɲɛsin Ameriki baarakɛlaw ma. Donald Trump ni J.D. Vance hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni. U bɛ fɛn kelen min dɔn baarakɛlaw la, o ye u bɛ nafa sɔrɔ cogo min na. U mako tɛ baarakɛlaw ka sarali la. U ka hakilinaw kɔnɔ, u bɛ baarakɛlaw de kɛlɛ tuma bɛɛ. O kɔfɛ, u b'a lajɛ ka bɛnkan sɛbɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kalo 2 ɲɔgɔn de tora an ni États-Unis jamana kuntigi kalata cɛ. U cɛbɔ fila ma ja ɲɔgɔn na fɔlɔ jateminɛ wotew la, n'o ye sondage ye. Nka jateminɛ wotew dɔw y'a jira ko Kamala Harris de bɛ Donald Trump ɲɛ dɔɔni. David Martinez bɛ bɔ Michigan dugu la, k'a bɛ Donald Trump de kɔkɔrɔma dɔn. He's true American patriot. Fasoden ɲuman don Amerika. Ne hakili la, a b'a janto jamanadenw na ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Ne y'a ye, a bɛ fɛn o fɛn kɛ, a bɛ jamanadenw de dɛmɛ o kɔnɔ. Becca Resch bɛ bɔ Georgie dugu la, k'ale bɛ Kamala Harris de kɔkɔrɔma dɔn. It's 2024. Aw b'a dɔn an bɛ san 2024 de kɔnɔ. O la, an mako bɛ mɔgɔ kura de la, an ka sini ɲɛsigi bɛ min bolo ani min ka kɛnɛ ani na. Donald Trump ni Kamala Harris, u bɛ taa ni campagne ye. Jango dɔgɔkun nata, u bɛ labɛnw kɛ walasa k'u ka baro kɛnɛ labɛn jabaraniso la u ni ɲɔgɔn cɛ septembre kalo tile 10 nata la.